Belarus jamana ɲɛmɔgɔ Alexander Lukashenko ye farajɛ jamanaw jalaki k'u ye bɛnkan sɛbɛn mun talen don yasa maramafɛntigiw kana se ka ta ɲɔgɔn kama dankari o la. O kosɔn a y'a ɲini Rusi jamana fɛ ko a ka sisijugu maramafɛnjugu o bamunulama di Belarus ma. Ka fiɲɛjuguba mun tɛmɛna a ye sow bɛɛ tiɲɛ. Ji fanga bonya kojugu y'a to ji yɛlɛla fo sanfɛla la. Caman bɛ yen siyɔrɔ t'u bolo n'a bɔra u yɛrɛ yɔrɔ mun dilan. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky y'i bolonɔ bila sɛbɛnfura dɔ la yasa ka se ka Ukraine jamana fanga bolofaraw k'u fara ɲɔgɔn kan wa sanfɛmugu keri dɔ ni ale binna Odessa kan ni a ye mɔgɔ 19 faga. Peru ka dugukolo walankatali mun kɛra Chavin Wantar ye so 150 de tiɲɛ n'i ma bɔ a la walima mɔgɔ ma jogi. Hong Kong, Chine jamana ɲɛmɔgɔ Xi Jinping ale bɔra Hong Kong tile 2 tagama kɔfɛ. Nin yɔrɔ in na Beijing ale kɛlen don k'i ka fanga bonya nin yɔrɔ min ni a ka kanabilali bɛ a yɛrɛ bolo nin san laban ninnu kɔnɔna.